aye ko fi ka kɛ dugukolo ye o fari b'i la ala kosɔn wa ganadugukaw ko maa ɲɛmaaya ye doni ye tiɲɛ ko bɛɛ tɛ s'a kɔrɔ a ka gɛlɛn olu bɛ dɔnkili da ten a ka gɛlɛn wallahi Danbɛlɛ kɔri baasi t'i la somɔgɔw ka kɛnɛ Simon dun baasi t'a la alhamdulillah tabarikala so fila masa ye dugu kurajɛ anw kɛnɛ ɲɛna kosɛbɛ Lamusa b'a fɔ nin cogo in na ka foli ni tanu ni waleɲuman dɔn ko lase bɛɛ lajɛlen ma anw ka fara ka dɔn ɲɔgɔn kan ka barikada Jabaru Wahidu ye bɛɛ sɔn masa n'an ye so fila masa tanu kɛnɛ min ka rasulu bi tanu ye ka barikada ni ka waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ye min ye ka dɔn k'a fɔ an masaw ye an b'u fɔ k'u barikada fɛn min ye ka dɔn olu kɔni sara tɛ anw bolo an bɛ dugawu de kɛ ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw bankura kan'u si sɔrɔ janko a k'u tɔɔrɔ ka jiri kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanuba jama dantuw la an b'u fɔ k'u barikada ka da u ka kanuya kan faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ani jamana dogodogo ɲɛ tɔw la jɛngoma kumaso minnu bɛ yen n'u b'a ta k'a cari u ka sigidaw la an b'u ka lamɛnbaa jamakulu bɛɛ fo nin kadara kɔnɔ an tɔ Danbɛlɛ n'an y'i ka dɔ kɛnɛ sigi kunnafoni de bɛ dabɔ n'o dabɔra anw b'an wasa don fasiri sɛbɛnw o kɔnɔ kumaw la ayiwa kelen kelenw bɛ sugandi an fɛ ni ala ka jɛ ye o na kɛ i ka dɔ kanuba jamakulu garijɛgɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamadako ɲuman ala ka nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a ma bɛn ni k'a cɛri an ka suya kɔlɔtigiw ni nɛgɛ sujurutigiw don ala k'o nɔgɔya u fana ye Danbɛlɛ Sanɔgɔ k'i yɛrɛ fo baasi kɔni t'i la baasi tɛ na bisimila Kɔrɔ Moribo namu n y'a dɔn e ni ne ka ɲɔgɔn bɛ nin kɛnɛ in kan a man ca dɛ a man ca sa kɔnɔ a man ca nka ayiwa ko n'u taabolo don kosɛbɛ ne bɛ tile k'a fɛ kɛnɛ in kan yan ayiwa Sangare tɛ sɔn kuma in ma Makan yɛrɛ tɛ sɔn a ma filako tɛ sɛbɛ ko ye sɛbɛ la Sangare yɛrɛ bɛ to ka bala k'a fɔ a ko filako tɛ ko ye dɛ n y'o fɔ dɛ ne ka kuma tɛ wa n y'a fɔ ka sɛbɛnne to n bɛnkɛw la sabu ne bɛnkɛw ye Fanɛlakaw ye o kumana Janjo masa an n'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la nin saga in na k'a ka fo a ko ne ma o don Janjo tɛ fɔ a ko ne bɛnkɛ n dan ko bɛnkɛ tɛ ne fɛ a dun fana ta in a yɛrɛ tɛ tɔ dɔn kan dɛ baasi tɛ Jaginɛ kɔni ko Jaginɛ kɔni tɛ sa Jaginɛ bɛ kɛ maa bɛnkɛya a yɛrɛ tɛ tɔ dɔn a ta in kan dɛ ayiwa bisimila an na Jaginɛnin fo dan tɛ foli min na fo y'a fɔ Sigaw fɛ yen ani yɛrɛ ko i y'a fɔ cogo min na don kibaru sɛbɛnw bɔn bɛ Jati k'a dɔn a bɛ sɛbɛn Faransɛkan de la anw ka ci ye k'a yɛlɛma Bamanankan la n'a ma ɲɛ ko bi dunan ni e garisɛgɛ la i k'a dɔn sɛbɛn ko an t'an k'a kan fɔlɔ dun e k'a minɛ ne k'a minɛ a minɛ n kɔrɔ Moribo n'i ye fɔlɔ di an b'a ta o diyara n ye ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn an ka ma ko l'Express de Bamakɔ an bɛ taa n jɔ a sɛbɛn ɲɛ 4 na sɛbɛn ɲɛ 4 na a bɛ mun fɔ fɛn min ye taji ye n'a bɛ pétrole ko fɔ jaa ko dɛsɛ bɛ an ka dugukolo jukɔrɔ wa ɲininiw a olu kun daminɛ a mɛnna wa ko wulila dɛ a daminɛna koyi taji ko Amadu y'a tigɛ a da la san min na fo bi an ma lafiya sɔrɔ wa a bɛ ɲɛnabɔ ɲinɛ koyi ala k'a kɛ koyi amina nka n'a ɲɛnabɔra an ka hakili to a kɔlɔlɔ taji tɛ bɔ yɔrɔ si ni kɔlɔlɔ t'a kuma ka ca Danbɛlɛ ayiwa Moribo Sanɔgɔ ko taji ɲini ko kabi kumaja baara in kun daminɛ anw fɛ yan a sosorolen kun don kabi san 2012 k'a sababuya kɛ i k'a dɔn lakanabaliya ye nka fɛn min ye furancɛla fanga maa ɲɛmaw olu kɔni ka wulikajɔ u hakili bɛ ko in na kosɛbɛ ka se ka dugujukɔrɔ nafolo yɛrɛ bɔ a caman bɛ an fɛ yan ka kɛrɛnkɛrɛnyana bi kuma o bɛ i k'a dɔn pétrole ko de kan fɛn min ye pétrole a ka se ka bɔ ani dugujukɔrɔ nafolo tɔw ka se ka maliden bɛɛ nafa k'o kɔni ye furancɛla fanga maa ɲɛmaw olu hakilina belebeleba ye hakilina min yɛrɛ i k'a dɔn ni a sɛbɛkɔrɔ sinsinna jamana ɲɛmaa fɛ Colonel Asimi Goita n'i y'a lajɛ ko gɛlɛnba kɔni don nka fɛn min kɔni ye cɛden minnu daan bɛ a bolo ka bila baaraw la k'u bɛ baara in ɲɛdɔn i k'a dɔn u bɛ se baara in na fɛn min ye minisiri ye min ɲɛsin bɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo ko ani kuranko ani jiko ma ayiwa Seydou Lamini Seydou Tarawele Lamini Seydou Tarawele i k'a dɔn ale ye minisiri ye n y'a fɔ cogo min na min ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko ma ani ji ani kuranko ma fɛn min kɔni ale layidu di kɛ k'a jira k'a fɛn min kɔni ye pétrole ye taji sɔɔni a bɛ to ni an ka jamana kɔnɔ dɛ sabu n'i y'a lajɛ ɲininiw bɛ hakɛ min na ani wulikajɔ minnu kɛra tile fila in na i k'a dɔn u bɛna kɛ sababu ye ni ka nɔgɔya ba dɔ ko in na kosɛbɛ o yɛrɛ kɔrɔmasuru ye mun ye Moribo ayiwa tile fila in na n k'a fɔ tile damadɔ tɛmɛnen in na fɛn min ye délégation belebeleba ye o kɔni wulila ka taa Algérie jamana kan anw ni Algérie tɛngun bɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ min bɛ yen u k'a ma ko bassin de Tawudeni o tɛ ani Algérie danjɛ a b'a fɛ wa Algérie fana ye disiba de i k'a dɔn pétrole bɔko la farafinna yan i k'a dɔn an n'olu tɛngun bɛ ɲɔgɔn na kabi waati jan délégation belebeleba ye u taara u ye Algérie maa ɲɛmaw k'u kuma ɲɔgɔn ɲɛ ni Algérie lajɛ an kɛrɛfɛ jamana don an tɛngun bɛ ɲɔgɔn na kilomètre caman yɛrɛ i k'a dɔn an b'o tila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ 1000 ni kɔ bɔ
ni dun y'a lajɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ sira caman fɛ Modibo i n'a fɔ kalanko i n'a fɔ i ka dɔn lakanako ka taa bila fɛn jamana dugujukɔrɔ nafoloko an bɛ falifale kɛ ɲɔgɔn na ayiwa n'i ye dugujukɔrɔ nafoloko yɛrɛ ta k'a lajɛ jamana fila in kun ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛnkɛ a mɛnna dɔɔni o kumana u ka dɔnniyaw ka to k'olu falefale ɲɔgɔn na ni yɔrɔ min n'u k'a ma ko bloc 20 bassin de Tawudeni a bɛ i n'a fɔ ɲinini kunfɔlɔ y'a jira k'a fɔ taji i ka dasi bɛ o dugukolo jukɔrɔ kosɛbɛ nka fɛn min ɲininiw ye olu kun daminɛ na a nana ɲɔngiri san 2012 o ma dogo maa la Faranjala fanga nanen olu ye ko in yuguba ka kɛ ni Asimi Goita a ka hakili ɲuman ye ani fɛn min ye gouvernement min bɛ a bolo k'olu kɔni ye wulikajɔ de kɛ ka se k'a lajɛ ani Algérie an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an kun ye baara bila yɔrɔ min na Modibo ko k'a ta o yɔrɔ la o de la n'i y'a lajɛ n y'a fɔ cogo min na délégation ba dɔ o bɔra i ka dɔn Algérie dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min ye ministre affaires étrangères an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ ko ale tun bɛ ka taa se i ka dɔn Lamini Seydou Tarawele ma n'ale ye ministre ye min ɲɛsin bɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo ko ma ani an ka cɛden minnu bɛ yen ni experts don n'u hakili jo bɛ kosɛbɛ n'u ye kalanbaw kɛ dugujukɔrɔ nafolo a ɲinini a n'a jagocogo kan ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ i ka dɔn délégation in na u taara u selen Algérie Modibo fɛn min Algérie maa ɲɛmaw ye u y'olu kuma ɲɔgɔnya u da magara kuma fɔlɔ min na Ablaye Diop ye kuma fɔlɔ min fɔ n'o ye an ka ministre ye a ko ani Algérie an ka fɛn bɛɛ kɛ lakana ka sabati fɔlɔ sabu ni lakana ma sabati da tɛ se ka don pétrole ko kuma na o tiɲɛ ye dɛ ko ani Algérie an k'an bolo di ɲɔgɔn ma fiyɛfiyɛba min bɛ yen ni pétrole ye bɛ ye an k'o yɔrɔ lakana fɔlɔ k'o kɛ an sago ye ka sɔrɔ ka pétrole k'a bɔ ni Algérie lajɛ kuma daminɛ na n y'a fɔ u ka société belebeleba dɔ bɛ yen ale kɔni bɛ taji ko ɲɛ dɔn kosɛbɛ taji yɛrɛ boli a n'a ɲinini a n'a feereli farafinna y'a bɛɛ e k'u tɛ fɔlɔ ye de u k'a ma ko SIPEX Sonatrach International Production and Exploration Corporation kan galanga bengle engle ngai mo kamale bakandi a ko kɛra baara kamale ba be a be shon ni olu ka ni jagɛda ba in a bɛ taji bɔ ko taji ɲinini a n'a jakoli a b'o ɲɛ dɔn kosɛbɛ bloc 20 bassin de Tawudeni i k'a dɔn taji a b'o yɔrɔ in na kosɛbɛ n'i dun y'a lajɛ ni Algérie lajɛ disiba don u ka société belebeleba min n'u k'a ma ko Sonatrach bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn Société nationale pour la recherche production transport transformation ani commercialisation u bɛ taji ɲini u b'a bɔ u b'a jago n'i y'a lajɛ k'u kolo don mɛ nin ko in na kosɛbɛ sabu a bɛ san caman bɔ u bɛ nin baara in kɛ farafinna yan hakilina jiginna ko ma ko session grande commission mixte coopération Mali Algérie n'o ye jɛkuluba ye an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ to ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ i ka dɔn an ka ɲɛtaw la o senfɛ i ka dɔn tɛgɛnɔ bila sɛbɛn dɔw kɛra nka n y'a fɔ cogo min na san 2012 Bamajan wale nana o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ o fana ko baaraw ka yuguba min kɔni b'a to i ka dɔn nɔgɔya bɛ se ka kɛ ɲinini yɛrɛ la i ka dɔn dollar wari $41,000,000 a n'a kunkan fɛ o kun donna o la Faranjala fanga mɔɔw nanen olu ko in a ka yuguba fɛn min ye ministre ye Lamini Seydou Tarawele i ka dɔn ayiwa kamalen k'a galabu ka kɛnɛ kosɛbɛ ministre don a galabu ka kɛnɛ i ka dɔn a bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ko fɔ taji ko de ka kɛ tiɲɛ a ti mɛn bilen n'i y'a lajɛ an ka délégation belebeleba in maa min n'u taara i ka dɔn Algérie maa ɲɛma n'o bɛ président Tebboune kofɔ n'o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya sira minnu b'an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u da sera olu ma fɛn min lakana ko kuma da sera olu ma sabu ka d'a kan ni yɔrɔ ma lakana pétrole bɔ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ale fana ye jaabi kɛ i ka dɔn k'a bɛ délégation sɛbɛkɔrɔ fo ko ni délégation sigira k'u kana i ka dɔn foli kɛ Asimi Goita la k'a bɛ wulikajɔ min na ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la a bɛ ka ɲɛtaa minnu sabati i k'a dɔn Mali ko la ani lakanako la ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la a ye layidu di kɛ ko Algérie labɛnnen don fɛn fɛn ko ne ye ɲɛtaa ye n'o baaraw bɛ kɛ an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u n'u banba o ka o baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na jan ko taji ko min filɛ nin ye i ka dɔn wulikajɔ k'o bɛna sabati k'a ti mɛn ministre Lamini Seydou Tarawele yɛrɛ a kɔni a ye layidu di kɛ ani ka malidenw bɛɛ lajɛlen kɔni hakili sigi ko fɛn min kɔni ye gouvernement in ye u na baara kɛ cogo bɛɛ lajɛlen la wa ale yɛrɛ n'a fɔra ko ka baara kɔni kɛ su fara tile kan i ka dɔn k'ale tɛna sɛlɛya o la koyi fɛn min ye taji ko ye ani dugujukɔrɔ nafolo tɔ minnu bɛ yen k'a na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ maliden bɛ se ka lafiya cogo min na i n'a fɔ jamana ɲɛmaw u y'a angadiya cogo min Lamini Seydou Tarawele ko ale kɔni ayiwa n'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka t'o dagu o fana Mali ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛ ko nin délégation ba ka nin taama in ko taama in bisara kosɛbɛ sabu k'a bɛna kɛ sababu ye a tɛna mɛn bilen an ka taji ko k'a bɛna kɛ tiɲɛ ye nin kun ye sɛbɛn ye karamɔgɔ Sidibe ka sɛbɛn kun don an y'a salo ka bɔ l'Expresso de Bamako Ala ka dangani kɛ ka batɔ ma fo n'o ye Lamini Seydou Tarawele o kumana a bɛ i ka dɔn tiko fana na o cogo la n'o ye courant ye a cɛsiri b'o fana na ni taji bɔra ka fara o kan burensanu bɛ bɔ yan kabi Kango Musa tile la kosɛbɛ o ye laada kɔrɔ ye a ka interview dɔ senfɛ a delila k'a fɔ ko baara tɛ suya ye suya tɛ kilisi kan tɛ ko ni baara nana k'i b'a filɛ baara kan ka taa taabolo min fɛ musaka min kan ka don a la a kan ka kɛ waati min kɔnɔ k'i k'a kan ko baara tɛ suya ye dɛ kilisi kan yɛrɛ fɔ wa mɛ min f'i ɲɛna
kabi anw dɔgɔmani anw bɛ nin taji ko kuma in mɛn ko nka ko Algérie bɛ sanfɛ ko anw bɛ duguma n'an ko an b'a bɔ Algérie ti sɔn kɛlɛ bɛ wuli balawu bɛ taa ndɛrɛbɛ tɛ Mali sɔn jaja ko bɛ n'a kɔrɔ don ko bɛ n'a ta lamini tɛ foyi dogo a ye fɛn dɔ Gundo Waraka ya fɔ ko ka nɔminɛ kɛ o la ko sabu k'a ye Gundo Waraka ni i ko i bɛ lamini Jori lamini y'a yɛrɛ bɔ o ye Gundo Waraka ye ne y'a to a yɛlɛma bi o tabarikala a kɛra ba lamini ba lamini don ne yɛrɛ k'an k'o de fɔ e ma ye kun bɛ ba lamini Dugure n b'ale fɔ ten ba lamini Seydou Traoré o kuma na annonceur n b'ale ta Antoine Solain Dembélé nin sanga in na ni i k'a dɔn annonceur ta fɛn min ye i k'a dɔn Dado ye a kɛlen bɛ ka ɲininkali kɛ ko munna i k'a dɔn k'a fɔ an t'a fɔ ko munna an t'a fɔ Dado Camara a ko i k'a dɔn k'a fɔ moto taxi a ma fara olu la koyi moto taxi koyi a kɔni kun kɛra i k'a dɔn damu ye maaw bolo nka an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a kɔlɔlɔ bɛ ɲini ka bonya n'a damu ye k'i b'a ye bi ko denbaya yɛrɛ munbɛn bɛɛ bɛ yɛlɛ moto taxi kelen kan o kuma na i k'a dɔn k'o kɛ i k'a dɔn bakurunba cɛli ye siɲɛ kelen o y'a attention ye dɛ mɔgɔ fila yɛrɛ mana Alisi bɔra tora ko kɛlɛ bɛ k'o la nka ko denbaya yɛrɛ kuturu bɛɛ a kuma moto taxi ye taxi ye tiɲɛ fɛn min ye anw ka taa ka segin siraw ye Bamakɔ ani Mali kɔnɔ yan bi a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn moto taxiw ye olu kɔni k'u bɛ tile i k'a dɔn ka girinka jɔ ni ŋaɲaki fari da k'u kɛn bɛ siraba kan ŋanaw ye bi koyi ko ŋanabaw k'a sabu kɛ olu mago tɛ siraba kan sariya la u bɛ i k'a dɔn boli dantɛmɛ min kɛ n'o ye vitesse ye ko excès de vitesse ayiwa k'o tɛmɛnen kɔ a sisan sa ko i k'a dɔn ko dantɛmɛ doninta de faral'u bolo n'o ye i k'a dɔn surcharge ye o dantɛmɛ doninta ko moto taxitigiw k'u ye o de k'u ka baarada ye bi ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn surcharge ko kan wa o de i k'a dɔn u ka taabolo ye k'a bɛ kɛ tile munmɛ kɔnɔ bɛɛ ɲɛbosolen ɲɛna lakanatigilama o i k'a dɔn min ye civil ye o a bɛ k'an bɛɛ ɲɛbosolen ɲɛna wa anw yɛrɛ de fana b'a kɛ ka a ja don u la koyi k'a sabu kɛ mun ye u bɛ anw de ta o kumana ko a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛbosolen ɲɛna maa si tɛ ka jateminɛ k'a ko k'a kɔlɔlɔ maa si tɛ ka sira o ɲɛ ko min ye i k'a dɔn denbaw ye k'olu donnen min filala nin ye ko in kɛra jɔrɔna ko ye k'i b'a sɔrɔ muso kelen a n'a ka denbaya bɛɛ olu bɛɛ bɛ yɛlɛ moto taxi kelen in kan i k'a dɔn senni fila don i k'a dɔn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ a donni hakɛ dɔnnen don ko n'i ye kɔlɔsili kɛ i b'a sɔrɔ denba o sigi bɛ moto taxi kan den dɔ bamu b'a kɔ la dɔ b'a worofuranjɛ ani mototigi ni ɲɔgɔn cɛ wa minɛnw olu to bɛ moto a tajibara sanfɛ n'o ye réservoir ye n'o ye minɛn tɛ yen i b'a sɔrɔ den fila ni saba bɔɲɔgɔnko sigi bɛ moto bolila fana ɲɛfɛ réservoir sanfɛ o kumana an ka taa daminɛ na sa dɛ o kumana ko ni o yɛrɛ min b'o kɛ a kan k'a dɔn k'a fɔ ko ala man ka fɔ ale ye ko nin man ka kɛ o moto taxi tigi ale fana doni mana caya cogo cogo a ka buruburuko de y'a hami ye ale k'o sɔrɔ dɔrɔn o kumana a b'a bɛɛ lajɛlen sogolo i ko kɔɲɔminɛ ni ka sira minɛ n'u ye ko i k'a dɔn olu mago bɛ mun na u mago tɛ foyi wɛrɛ la k'u ka sɔrɔ kɛ ko ni maa min ye nin ye ko yala a sera a ka fɔ hakilima ye ko nin kana kɛ wa a sera a ka fɔ kodɔnna ye ko nin kana kɛ wa ko denbaw donnen bɛ nin na bi dɛ o kumana ko min ye nin ko ninnu n'a taabolo ye k'a sera an k'an ta sisa an k'an miiri hakaja sɔmiya yɛrɛ o y'a dama kasara anw fɛ yan sɔmiya sanji mana bin sirabakan kasara danto la anw ka siraw tɛ sɔn ayiwa ko min ye ka tila ka denbaya kuturu bɛɛ sogolo motonin kelen kan k'o sira masina minɛ sɔmiya in na k'an t'a dɔn k'a fɔ k'o ye farati ye Dado Camara a ye i k'a dɔn hakilila kunungɛ ni nin ye ko i k'a dɔn moto taxi surcharge ayiwa k'a dan tɛmɛnen don bi dɛ o kumana an y'a bɔ annonceur kɔnɔ u ka bidon bɔli don an na Dado fo dantɛ foli min na ne na danima sabu kɔrɔ daba bɛ to ka kuma dɔ f'a ma n t'a se ka fɛn fɔ sɔgɔmada in na sabu Dado ko ni ma ɲɛ foli kɔ ko n k'a fɔ ko k'a sɔrɔ ba kelen bɛ n kun ayiwa kuma in kɔni ne tɛ se k'a fɔ ne kɔni b'a dɔn ne b'a fɔ parce que a sɔn mari kɔrɔkɛ fana de nin ye n'an tilala émission na n b'a f'i ye voilà o bɛ diya n ye dɛ n'o tɛ Youssou mon femme de don awɔ Youssou Karabati ale mon femme de ye Dado ye ne daba bɛ kuma dɔ fɔ ani Christelle fana ne y'a ɲininka o la a ko ni ba kelen b'i kun k'i b'a fɔ kɛ n y'a to ala ma kuma in fɔ ale ma i tɛ taa i bɛ ba kelen da fiɲɛ na ba kelen ma bɛ ko min na Dado Camara o ni farati ka kan an n'a fo ka Mariétou fana fo o bɛɛ ka kan ka fɛn min annonceur a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo i dabɔra min na ni Dado y'a sɛbɛn i ka dɔn kuma sɛbɛn ba don moto taxi a b'an lafiya nka ni fɛn min dama tɛmɛna a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ an bɛ tɛgɛrɛ fɔ nin ko in na nka n'a ɲini faamaw fana fɛ ko ɲumanba don a ye baara caman di denmisɛnw ma nka n'a bɛ ka jɛngɛ n'a ma fɔ a man ɲi dɛ
n'a fiɲɛ tora yen a tɛ dɔ ko fiɲɛ don a tɛ furakɛ o u yɛrɛw k'a dɔn nafolo bɛ ɲini sa nka ɲini cogo dɔw bɛ yen nɔ o bɛ tila k'i ka nafolo yɛrɛ bɛɛ lata sabu ala k'an kisi ni ko tora ka sɔrɔli kɛ i yɛrɛ ye sɔrɔ min kɛ a bɛɛ bɛ don o da fɛ denbaw fana an ka kuma fɛ denbaw kɔni olu yɛrɛ dɔw kɔrɔtɔlen t'a ɲini hali n'i ko k'i b'olu ta falenkuruni na u b'a fɔ k'u bɛ sɔn ayiwa ala ka hakili ɲuman bɛɛ k'a faamu cogo ɲɛ Modibo i k'a dɔn e ye o sɛbɛn min bila n'o ye annonceur ne b'o sɛbɛn kelen ta k'a dɔn kamara kelen a kuma an bɛɛ k'a dɔn ko an ka taa i k'a dɔn san wɛrɛ fɛn min présidentiel ye jamana ɲɛmaa sugandi o bolo dalen don san 2022 fɛn min Adama PSG ye a kɛ bɛ k'i sɔnni sigi a kan a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Adama tɔndenw ye u y'a jira k'a fɔ ko sen kɔnɔ ko diden yɛrɛ yɛrɛ de bɛ kɛ ayiwa cɛbɔ ye wa k'a bɛ di da ŋunu kɔnɔ diden yala yala tɛ dɛ tɛmɛsɛnɛ diden o tɛ dɛ k'o tɛ taa se yen n dɔ ma ko ten Danbɛlɛ i k'a dɔn Dado Kamara i y'a fɔ cogo min na a segin n bɛ Modibo Danbɛlɛ a ka kuma kan fɛn min ye Dado ye a ye laseli kɛ a y'a jira k'a fɔ Adama tɔndenw kɔni u sɛbɛkɔrɔ labɛn bɛɛ o bɛ min nɔfɛ bi o ye congrès ye lajɛba ka se ka kɛ i k'a dɔn dantigɛli dɔw olu ka se ka kɛ fɛn min ye cɛbɔko kuma ye olu bɛɛ lajɛlen ka se k'a fɔ sabu ka d'a k'a bila an bɛ k'a fɔ fɛn min ye février nata san 2022 i k'a dɔn kalataw kan ka kɛ n'i ye section da k'a lajɛ bi fɛn min Adama section kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni sigi bɛ ka nin don in kɔnɔ kosɛbɛ nka min kɔni jɛlen don a maa koloma caman kɔni y'a jira k'a fɔ ani sa tɔw ta tigɛ kelen ye dɛ fɛn min Adama ye k'u bɛ cɛbɔ de kɛ ŋunun kɔnɔ diden tɛmɛsɛnɛma ko tɛ ko ŋunun kɔnɔ diden yɛrɛ de bɛna kɛ i k'a dɔn cɛbɔ ye sen na sabu ka d'a kan don o don ka tugu maaw nɔfɛ ko dɔ kɛra o la ten sa Adama yɛrɛ ɲanina sa dɔ kɛra o wallahi a ɲanina sa dɛ jamana ɲɛmaakalata Modibo ko a natɔ don a ti mɛn bilen fɛn min ye parti ye bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'i labɛn o fana n'i y'a lajɛ san 2022 Adama fana a wulilen bɛ k'i jɔ kosɛbɛ fɛn min ye i k'a dɔn Modibo Danbɛlɛ ka bɔ section 4 na i k'a dɔn secrétaire politique don fɛn min ye bureau national fana i k'a dɔn vice président don ayiwa commission finance la ale ye laseli kɛ a y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ n'i y'a lajɛ fɛn min ye ŋunun kɔnɔna ye Adama maa caman de bɛ i k'a dɔn n'olu y'a maa kologɛlɛ dɔw ye olu kɔni hakilina tɛ dɔwɛrɛ dɛ sanga ni waati bɛ ka Adama ta k'a da lɛfɛ la ka taa yaala sugu la i k'a dɔn ni k'a kɛ feerefɛn ye a ko n'i ye nin parti ba in da k'a lajɛ o bɛ se ka faamu cogo di bi a ko maakɔrɔ dɔw bɛ bi les vieux briscards olu kɔni ye politique kɛ baara de ni politique in de o tɛ se ka foyi kɛ bilen olu balo gulon b'a la a y'o de fɔ a régime alimentaire e ka nin lajɛ ni e kɔni y'o kɛ e tɛ se k'i da b'o ko la o ka politique kɛ baara ye k'a sɔrɔ i kan ka baara de kɛ a man ka k'e ka baara ye o e bɛ na de ka baara de kɛ ma ɲɛna o ala kosɔn sa o tumana k'olu kɔni ye politique k'a kɛ baara ye k'a kɛ dumunikɛyɔrɔ ye waati dɔw u bɛ kɛ ministre ye waati dɔw u bɛ kɛ ɲɛmaabaw ye directeur baw ye waati dɔw u bɛ kɛ député baw ye olu kɔni de dan bɛ dibi la fɛn min kɔni b'a to i k'a dɔn Adama yɛrɛ kungo k'a fɔ ka Adama yɛrɛ fanba to yen pewu ka nin fɛɛrɛ tɔn belebele in buruja nin cogo la wa k'u man jan dɛ k'a tɛ tɛmɛ maa tan kan e t'a dɔn nka nafolo b'u kun i k'a dɔn dɔnniya b'u la n'u y'a bila yɔrɔ min bɛɛ bɛ tugu u nɔfɛ dɔ kɛra o ko la sa fasirikɛbaa ko a ko n'i ye nin da k'a lajɛ a ko maa dɔw bɛ Adama kɔnɔ olu kɔni dɔn bɛ nin baara in ye a ko an k'a lajɛ san 2007 u tugura Amadu Tumani Ture nɔfɛ san 2013 ni 2018 ka tugu Ibrahim Boubacar Keita nɔfɛ a ko n'i y'a lajɛ nin maa damadɔni min filɛ nin ye k'olu de b'u hakilina banba i k'a dɔn ayiwa tɔnden tɔw kan o fana ko don dɔ sera ten sa olu yɛrɛ ye faamuyali kɛ bi bi in na fɛn min ye Adama ye kuma ni sanga bɛɛ nin maa damadɔni ka Adama salo ka taa n'a ye ka taa di maa wɛrɛw ma wa ko ni Adama yɛrɛ taara ye ko Adama bɛ taa kɛ bolo kɔfɛtɔgɔ fɛn ye hali u t'a jate nka bɛ ten de f'u bɛ ɲugu yɛrɛ la ni fɛɛrɛ tɔn belebele waati tɛmɛna farafinna bankun kan ni Nelson Mandela yɛrɛ ka fɛɛrɛ tɔn tɛ fɛɛrɛ tɔn si kun t'a Adama ni san cɛ Dado y'a sɛbɛn diɲɛ kɔnɔ a y'a sɛbɛn o awɔ Modibo siga tɛ nin kuma in na ala n'a kɛra i to an ma ANC Modibo Danbɛlɛ i to an ma i ka dɔn section 4 na secrétaire politique don fɛn min vice président de commission finance la bureau national la Adama tɔgɔ la n'i y'a lajɛ ale ye laseli nin kɛ a y'a jira k'a fɔ ko maa tɔw ɲɛ bɛ min na olu la dɛ k'olu yɛrɛ ɲɛ t'o la ni ala cɛ fɛn ɲuman bɛ olu la tɔw bɛ k'o filɛ ka ɲɛbɔ fɛ olu yɛrɛ ɲɛ t'o la wa an b'u su ka k'a kan nka u t'a mɛn u t'a ye fana a ko n'i y'a lajɛ a ko fɛn min ye i k'a dɔn ayiwa maa caman bɛ bibi na n'i y'olu bɛ boli ka taa Adama nɔfɛ na fara an kan u b'a dɔn k'a fɔ ni Adama farali kan i k'a dɔn i bɛ cɛbɔ sɔrɔ a dɔ la maa dɔw ko n'i farala ko n'i ye Adama wele k'i bɛ président sɔrɔ munna Adama yɛrɛ tɛ président ɲini a dɔ la ɲininkali de bɛ yen o e bolokɔni kelen si maa la o ka kɛ fɛn ye n'i y'a tan si yɛrɛ kun na kuma banna o
ntoma joye ni ngile de fasiri ke ba ko akambe do mina ina fo bi fe mi ngoni adema ye ikaro ko ma chama ba ko no bi ikaro no lu ko ka gola ko sebe dem sen bien kana bebi u ta fe ka kunu wota nyana ke sabu ko cadre ko gola bebi donia bula ka damna sambina nduru ka tabla sambi duru la bi ko lu yere ula ku joteza atika korole ble ko ko mi to abulu ati to abulu ble fe mi parti haglina de bitama haglina ti table ni ya laje ko fe mi dem sen nunye sambina nduru ka tabla sambi duru la section fa bela jele ko na ko lu ko luti politique bara ko sabu olu ka bara lu bu ka bara la donia be olu la mete politique ye no be to mina no ye adema ye uti to ndo ma bloble ka ki sakoy ça c'est très bien ça ni du ko laje iba e ka fo ko nga ko nyina siko fona minye ko demse famba chama be ko makro do keme ko lu salo olu ko ne hagla te dore war sorolin no ma ka tu no fe soro mangele ku ka carrière re to pe ku ka dumse ya buruja ka adama dia don kala mana ka nyina faso re ko iti fo soro e gla ga to namgula so ya la fade un ko abanao ni here ko ma ko na klilanga bi fo ni ngafli kuma banao Morbo Dambele aya jira ka fo ni adema ta ka laje ina fi dabora la cogo mina akoni e farafina bango yere ta ka laje iba e ka fo ANC no bi Afrique du Sud ko fo Nelson Mandela nga parti ako ma chama yere ko ANC bore ko adema de bi gore sabu kada ko structure ka parti de gili do jamana kono ali jamana ko ka ko ni ANC te farafina be ko ma te adema boala ka kila ka santam marake o ko gili mi bolo ibi bawla ki bi ta rojume santam mara ko fe ka wera burujata e ta do ne ko yi abuke chukodi adema koroni awili kuma serere wa de de bangi adembe barga soro ka retu yi aywa ko flani wa minu wuli mesi kwa tiga korole de akoni ya ko taka laje adema re projet de société mi sebe kwa kanye ko sebe ka bisa 1992 ko bi black refe muna ko ma dama doni o de ta ko black refe ko ka soro ni o projet ndaka laje jamana re bara tugo ko adema asebe me adema bolo ate mashi bolo ko kona muna gongo ti bola ko yuguba e karo katimani bara santam mara ko fe e ga kila ga tunu jamana kile kono yire no yo abuke chukodi nene alache hagla jigina ako mani sanga beni nyema ya sugandi serade ma kono ako e kele de damene ne hagla jigina san 2002 akara manganye san 2007 2013 2018 la dai ali natai foni ngoma ya kulugile akara gele ya no dal natai ubawuli itoma Morbo Dambele ako ne ajira ka fo dorete uruna wuli ka job bela jele ke sabu ko barajugu mbala ka ke ikado ko hagilma barate ko kona kolu yurubna ko tabre la teza sabu ko daka ikado adema chegolo umbe akado ka fo chegolo umbe demso umbe ulu fana ka wati kwa sera teza ni du ya taka laje ma koro do ko umbe minu ngoni parti ke fere fenye ko de wati dabla la sabu ko daka ko parti te matai bela jele de tado o kona decision bo beta romi ngani abo beta romi ulu demso rubnu bulo da uluka mimba to ikado u yere ka ngania ka wuli ka jo save fem woni jamana nyama sugandi 1922 ikado senga yala wa ko ngunu dide de bike kadida esena alde bike cheboy temezina dide otikai opona ku labembe utisigi ko ay wa jekulu re sigira senga ka baka wuli ka jo bela jele sabati mimba do ko adema yere de baka cheboke si 2022 dide shit nu ka diferenyi mama bawa awo dide ngele shit adema ka diferenyi na wiro butai nono ngunu dide unyere awo bana kani nono boti Morbo Dambele ale ko nye lasel nunge fasiri keba ano sere kono dado kamara kwa Dambele bismillah ni haglina ingai alaka nyaka duma note adema foga maudimi ukoro ka soro ma damadoni odoron de fle ka fere ton kulo green bay ka siga sen sabara kono wa ka glaga deum bange o deum bega glaga barka soro foka nyedo ya ta ka sigere wa bi yala la to no fe akara bara ko nga mamnu wule fle se nunu ba nyana bo alaka nyana bo nota ku ngembe sen tondo ede akara bara okumana ende pana nyama mba leta nya leta sa ikado ka fo minye aunga ikado wulu masiri tabaw ani lakana tigilama oluka jose dobe alala ikado ko nyekina kake o kangwe jadike wale ke ba tigilama dowa binganengela dowa ikado jadi sudo kuchala okumana ko minye posu doye no ikado anga lakana tigilama ko posu doye e utara ni dawolo kasokono minenge kenema mineye kamino ko lucha manchien ni ikado binganengela doye abla jara ale fasiri ende pana kono bi akoko minye poste de contrôle kujala osigida o marabolo konna la ibaye kontene sufe ka duguje tarata la minye utukalo kletani wolon vlaye ma do na buguna ubuguna tige donende marama fe ndigudo
ni kana dangari ni yɔrɔ kofɔlen na nka ala ya an kunnaja maa n'i ma to a la nka n'i ye bolominɛw ni i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛminɛn tɔw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ k'a sabu kɛ mun ye i b'a ye k'a fɔ ko bolifɛn sen 2 minnu tun bɛ yen u ye i k'a dɔn tasuma bila olu la ka pɔsu yɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen ci ka yɛrɛ kɛ ka laban ka i k'a dɔn taa ni i k'a dɔn maaninfin bolola hɛrɛ wɛrɛ ye ka i k'a dɔn a fisaya taama ye maa si t'u ta yɔrɔ dɔn fɛn min ye i k'a dɔn nin kɛbaaw ye ko jatigɛwale kɛbaa kulu min bɛ yen n'o ye geste maaw ye ko siga kɛn bɛ olu de la k'a sabu kɛ k'a bɛ i k'a dɔn tile caman bɔ a yira k'a fɔ olu de bɛ munumunu salo la kucala dafɛlaw la ko i k'a dɔn tarata don jaja u ka munumunu salo kun ye bingani labɛnni ye tarata don u y'o bingani waleya an to i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa wa ko kabi i k'a dɔn waati jan ko olu ye i k'a dɔn wolomasiri tabaw ni lakanaya tigilamaw ani jamana marakɛbaw k'u y'u lasɔmi ka dana gosi k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaa tigilamaw k'u bɛ ka ye munumunu salo la nin yɔrɔ kofɔlen in na u maramafɛntigiw don yaasa an ka farati fara an boloda la nka n'a ta bɛɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ ko a yɔrɔ kelen i k'a dɔn k'a fɔ k'a kɛlen don jadimaw olu munumunu yɔrɔ de ye bi ko n'a ta bɛɛ ko fɛɛrɛ ni dabali si tɛ ka tigɛ ko kucala ta in k'u mɛnna munumunu salo la koyi a jirala k'a fɔ k'u ye i k'a dɔn waati jan kɛ k'u yera yɔrɔ so kori bura ani siɲɛ so o kuma fɔra k'o bɔgɔrɔ dɔn kalama don ɲin na ka bɛn n'o ye ayiwa sigida minnu bɛ yen n'o y'an ka jamana saba dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ ye i k'a ye k'a fɔ ko jɛkulu minnu bɛ munumunu salo la ye olu dɔnnen don n'o y'i k'a dɔn geste maaw ye ko olu ni i k'a dɔn groupe islam groupe de soutien à l'islam et aux musulmans k'u n'olu fana tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo jatigɛwale kɛbaa tigilama ninnu k'u bɛ i k'a dɔn an ka dancɛ saba in ala ni o ye i k'a dɔn batɛmɛsira ye k'u b'o de jateminɛ ka t'u ka folokofalaka boloda yan n'u ka bingani cɛjugu k'i b'a ye k'a fɔ bingani ninnu dɔw bɛ yen n'u kɛra anw ka wolomasiri tabaw bɛ u kunbɛn ni k'u ka disi daw la ka sɔrɔ ka npogo dɔw la k'a dɔw bɛ a bɛ kɛ k'a sɔrɔ olu tɛ yen olu bɛ sɔrɔ ka taa dɔbidɔbili daminɛ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na n'o ye ratissage ye k'o baaraw kɔni ko olu bɛ sen na nka u ka fɛɛrɛ ka bon cogo min na ko jamana saba dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ folokofalaka la ye o de y'a to ratissage mana daminɛ u koron man di ko bingani dɔw ko i k'a dɔn ko a disi bɛ daw la ko i n'a fɔ an ka wolomasiri tabaw y'o dɔw kɛ o don ko k'u talen dankari i k'a dɔn dugu dɔ la ayiwa ko u ye i k'a dɔn wuli ka jɔ kɛ jatigɛwale kɛbaa tigilama ko camancɛ marabolo kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ k'u n'o ye dankari ɲɔgɔn na ye i k'a dɔn ko yanni fasiri in ka sɛbɛ kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ ko ni maramafɛntigi ninnu k'u tun nana ntɛnɛn don ni ka n'u daga i k'a dɔn sigida dɔ la n'o ye i k'a dɔn piɲari bana ani i k'a dɔn merebugu ko olu minnu bɛɛ lajɛlen bɛ i k'a dɔn baɲangara fɛ ani jɛnɛ o sigidaw kɔnɔna la ko u y'u ye yen nɔ k'u bɛna bingani wale o fari da k'u y'o fari da waati min na ayiwa ko kunbɛnni de taara k'u sɛgɛrɛ nka an ka donsow de y'u k'a disi daw la sen donsow de y'i k'a dɔn npogo dɔw la u kuma u y'a fisaya taama ye Ablaye Jara ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ indépendant kɔnɔ u ka bi n'o bɔri don Antoine Damele ayiwa Modibo Sanɔgɔ i y'a fɔ cogo min na Bamanju u ti ko k'u kunfɛ o abada u nan'u den tile damadɔ ka yɔrɔ jateminɛ sa kɛ awɔ kɛ o fana ka sɔrɔ ka bɛnkanni kɛ wa kab'o waati a bɛ k'a fɔ k'u bɛ ka ye k'u mototigiw bɛ munumunu salo la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko kɛra baara ye o yɔrɔ jurakaw kɔni olu yɛrɛ dɛsɛra sa olu y'u yɛrɛ si bila Ala ma de walahi jura kɔni ayiwa Modibo ko filɛ k'u bɛ ka jagaw ani k'a dɔn silamɛyaw suguw de minɛ maaw la yen nɔ wali kulusi tɛ tigɛli man di i b'a tigɛ diyagoya u bɛ hijabu dilan k'a feere musow ma wajibi ka to ara wajibi nin ye hɛrɛ ye a gɛlɛyara o olu ta ma k'anw ka jamana ye n'an m'a lajɛ dɔ kɛra n'an m'a lajɛ dɔ kɛra dɛ dɔ kɛn bɛ sa o Bamanjɛ in a kolo gɛlɛya an bɛ a gɛlɛyara dɛ Modibo bɛ ka cari fan bɛɛ de fɛ fan bɛɛ fɛ awɔ o tuma Ala k'an bɔ a da Ala k'an kisi u ma yarabi n ɲinɛ nin ko a gɛlɛya an bɛɛ a gɛlɛyara dɛ sɛbɛ yɛrɛ to a di fɔlɔ ayiwa aujourd'hui Mali don aujourd'hui Mali an b'ale ta Modibo Sanɔgɔ an bɛ taa musakako ani wariko ta fan fɛ fɛn min ye yuguba ye o kɛn bɛ o ka di sa sabu ka d'a kan fɛn min ye san yɛrɛ ayiwa a tilancɛ n'a bɛ kalo 6 fɔlɔ ko fɔ k'an ka tɛgɛrɛ warawara an ka nin cakɛda ninnu ani ɲɛmɔgɔ kun sabu ka d'a kan n'i y'a mɛn cakɛda ɲɛmaa don kosɛbɛ n bɛ deli k'a fɔ nin jɛmukan in na awɔ n ko président ɲuman o de b'a ka jamana lafiya walahi ministre ɲuman o bɛ président lafiya kosɛbɛ directeur ɲuman awɔ o bɛ ministre lafiya walahi directeur danga ɲuman awɔ o bɛ directeur lafiya a ka haramu ni bɛɛ ɲɛna bɛɛ bi ɲɛ a bɛ ɲɛ o a bɛɛ bi ɲɛ wa nin cakɛda ninnu impôt douane trésor domaine u wulila k'u jɔ tabarikala jamana ɲɛmɔgɔ ye ɲinini min k'u fɛ saa kɔnɔ i k'a dɔn an bɛ saa tilancɛ la i k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛna i ka ɲininda hakɛ la ko cɛkɛrɛ ka f'u ye kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ impôt fan fɛ a bɛ Mathias Konate ko fɔ douanier fan fɛ a bɛ Mahamɛ Dukara ko fɔ fɛn min ye Boubacar Bɛnibu ye a b'o fana ko fɔ min n'o bɛ trésor ko fɔ ka taa bila i k'a dɔn domaine na
ayiwa ngi ɲininka n'o bi Ibrahima Sempara ko fɔ ni du ye ko in da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔw kalo 6 ko an ka k'i mɛn k'a lajɛ kabi janvier san 2021 fɛn min kɔni les soldats de l'économie nationale ninnu kɔni bɛ wari de yuguba tuma ni sanga bɛ an bɛ se ka lafiya cogo min na juin kalo tile 30 i k'a dɔn sɛbɛnw bɔra i k'a dɔn rapport bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra fɛn min direction générale des douanes ale nana i jɔ ɲɛfɛ tabarikala ko maame ka dugara jamana kun ka min ɲini a y'a salo wa o ye san o san han hali gɛlɛya ba 12 la waati min ka bɔ 2012 waatiw la se kun tɛ se ka kɛ hali jamana yɔrɔ dɔw la nka dugaɲɛw u ye jamana ka foroba wagande u y'a yakubaya n'o kun tɛ fiyewu an tun bɛ ŋɛɲɛ ɲimi a san dɛ n'i ye nin ko in da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲininikɛriw fɛ ko sa kɔnɔ k'u kana ni miliyari 656 ye i ka dɔn sa tilancɛ maa min bɛ miliyari 321 jaso ka ban wa kuma banna o barika Ala ye ka dukara n'i ye nin ko in lajɛ cakɛda fɛn fɛn fɔlen filɛ nin ye impôt miliyari 447 n'a kunkanfɛn douane miliyari 321 n'a kunkanfɛn trésor miliyari 275 n'a kunkanfɛn domaine miliyari 70 i ka n'a kunkanfɛn nka i k'a dɔn kunnafoni tɔ fɛsɛfɛsɛlen bɛ i k'a dɔn sɛbɛn kɔnɔna la n'i dun y'a lajɛ o b'a jira k'a fɔ nin cakɛda ba fɛn filɛ nin n'olu kɔni bɛ wari de don an ka wagande kɔnɔ k'u ka fɔ k'u waleɲuman dɔn sabu ka d'a kan u yɛrɛ ye ɲɛmaa ye cɛden minnu fana bɛ u nɔfɛ dibi la su fara tile kan ko ka foli kɛ a cakɛda maa bɛɛ lajɛlen na sabu ka d'a kan maa kelen tɛ se ko la n'i ye ɲɛmaa ɲuman sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye ko maa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ baara kɛ n'i dun nin ko in da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ n y'a fɔ cogo min na kalo 6 fɔlɔ min tɛmɛna wulikajɔw kɔni na i ka dɔn impôt ni douane ni trésor u ka sɔrɔlen de ye nin ye nin ye sa tilancɛ ye fɔlɔ u b'a jira k'a fɔ min yɛrɛ ɲinini u fɛ i ka dɔn u tɛmɛna o la tilancɛ ko la n'i y'a lajɛ ko nka n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fana ta k'o da yeelen la i b'a ye k'a fɔ cakɛda min n'o kɔni ngolo gɛlɛyara kosɛbɛ n'ale kɔni nana i jɔ ɲɛfɛ ni bɛɛ ye a bɛ douane de kofɔ sabu n'i y'a lajɛ k'a ma ko taux de réalisation 148 a y'i jɔ ye ka ban i k'a dɔn o yɛrɛ bɛ 50 kofɔ o bɛ tilancɛ kofɔ fɛn min miliyari 321 n'a kunkanfɛn i k'a dɔn Mahamɛd Dukara a n'a ka cɛdenw u y'o salo ka ban n'i dun y'a lajɛ a ko fɔra cogo min na sa kɔnɔ k'u kana ni miliyari 656 ye maa a bɛ se k'a fɔ ko baara kɔni k'a b'a la ka kɛ n'i ye nin ko in lajɛ fɛn min ye douane ye ko mun y'a kɛ a sera ka nin wariba in sɔrɔ ko dɔ wɛrɛ tɛ kalo 6 kɔnɔna la fɛn min ye ɲɛmaa ka cɛsiri ye ani fɛn min ye douane baarakɛlaw ka cɛsiri ye a ye baara min ci k'a d'u ma a ye sira min jira u la a n'a ye baara taabolo min f'u ye ko cɛden bɛɛ lajɛlen b'a la ka tugu o nɔfɛ k'o de kɛra sababu ye i k'a dɔn ni laɲini a ka se ka kɛ hakilina jiginna ko a kɔrɔmasuru dɔ tɛ nin ye minisiri n'a bɛ sɔrɔ minisiri ko fɔ k'ale yɛrɛ kun ye ayiwa sɛbɛn kɛ an ko ma ko félicitation o sɛbɛn ni k'a ci douane ɲɛmaayaso la k'a jira k'a fɔ a ye wulikajɔ min kɛ n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ko nimisi wasara baara la minisiri de l'économie ye nin fɔ maa ma kaban a don kama ko je suis satisfait a don kama Mahamɛd Dukara a ko minisiri ka satisfaction ko a y'a min bonya ta k'ale sɛgɛrɛ k'ale tɛ dɛ k'ale ka baarakɛlaw o ye ɲɛmaa ɲuman de a y'a fɔ tan de k'ale tɛ k'ale ka baarakɛlaw de kan ka fo walayi awɔ a don kama kɔni o kɔni o bɛ baarakɛla de jija o e dun ko cogo di ni douane ɲɛmaa yɛrɛ nin fɔ n'a y'a sɔrɔ douane cɛ dɔ bɛ burusi kɔnɔ n'a y'o mɛn a bɛ kologolo a baara fɛ trafiquant tɛ tɛmɛ o ɲɛnama bilen trafiquant minɛ wa i ye trafiquant ninnu na u bɛ sira de créer lajila e ma ye ni sira dogolen bɔra ko trafic sira wa n'a ta bɛɛ Mahamɛd Dukara ye min kɛ n'u y'u yɛlɛma a yɛrɛ bɛ yɛlɛma o nɔfɛ awɔ kɛ yɛlɛma so de ye o kana taa ka yɛlɛma i kan dɛ n'i kɛ ŋaɲa kɔnɔ k'a fara yan fɛ k'a fara i bɛ taa douane dɔ jɔlen sɔrɔ yen o t'a bannen b'a bɛ k'i ɲɛna ko soforo don n'i tile ka taa den douane kama o t'o bannen ye wa o de ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye wala a man gɛlɛn kabako de don i k'a dɔn ko minisiri i k'a dɔn n'o bɛ finance ko fɔ n'a bɛ sɔrɔ minisiri ko fɔ k'ale ye sɛbɛn kɛ i k'a dɔn ayiwa ka fɛn min kɔni ye waleɲuman dɔn sɛbɛn ani ka douane fo k'u waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogo min na Mahamɛd Dukara yɛrɛ a nisɔndiyara a y'a jira k'a fɔ ale ka cɛdenw de nɔ ye nin ye o kumana kuma ni sanga bɛɛ ale fana hami ye min ye dɛ jamana ɲɛmaaw ye cikan min di ale ma a na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn ka tɛmɛ o la walima a kɔni kana dɛsɛ o ma fiyɛ fiyewu o kumana n'i ye ko in lajɛ fɛn min kɔni ye i k'a dɔn kalo 6 fɔlɔ in na ko fɛn min ye cakɛda ba ninnu u ɲɛmaaw ka fo ani k'a baarakɛlaw bɛɛ fo impôt douane trésor ani domaine miliyari k'u y'a yara a caman de an bɛ commandant fana fo commandant u bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ n k'o de don Fode Kɔnɛ n ko bolofaraw bɛɛ de jɔyɔrɔ bɛ wakati Fode ɲɛ kɛmɛ komi ndɔ ɲɛ a tɛ sɔnna a tɛ komi o a tɛ sɔnna a ka foni gɛlɛn maa bɛ yɛrɛ n ko kabako de don ala kosɔn nka n'a ta bɛɛ u bɛ don bureau la k'a sɔrɔ tile ma bɔ
u bɔtɔ y'a sɔrɔ tile bɛnnen don bɛɛ bɛ taa k'u to yen ka wuli fina ka da fina an k'u fo u ka fo impôt maaw douanier maaw trésorier domaine ko an ka tɛgɛrɛ f'u ye an b'u jija baara la ayiwa ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo i k'a dɔn ko min ayiwa jateden minnu yera ko a bɛ maliden hakili fa kosɛbɛ a b'an jigi sigi nin ye sɛbɛn ye El Hadj Abe Haidara aujourd'hui Mali o tuma na nin misali nin kan ka galabu di cakɛda tɔw ma o fana k'a waleya yaasa u ka mankutu sɔrɔ min ye n jigi fa sɛbɛn in na i b'a dɔn wa o ye sɛbɛn bilalen kɔ ne yɛrɛ ka hakilina ye kuma caman na ni cakɛdaba minnu filɛ fɔlɔfɔlɔ ni yurugurugu tun bɛ fɔ a tun bɛ fɔ k'a bɛ yen nɔ a bɛ kɛ nin yɔrɔ ninnu de la nka an ɲɛ bɛ nin maa minnu na olu y'a jira ko ayi ko wari ɲini yɔrɔ de don ka don jamana kɔnɔ yurugurugu kɛyɔrɔ tɛ ka waga an de fa e ɲinɛ ka sɛbɛn bɔ ta k'a da kalo 6 baara filɛ nin ye min ɲini an fɛ an dɛmɛ n'o la o man ca dɛ a man ca dɛ maa yɛrɛ dɔw tun ka jate la ko n'i kɛra dugaɲɛ ye kaba dɔrɔn k'i ka nɛrɛ kɔrɔ ɲiginna k'i kɛra banna ye ko sabu k'a bɛ dun yen dɔrɔn de o hakilina tun bɛ maaw la o tun bɛ maaw la dɛ Dugara y'o ban o bɛɛ de furanna ka bɔ yen Dugara y'o ban a barika Ala ye a bɛ kɛ cogo di tabarika an n'a fo ka douanier baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na ɲɛma an tɛ taa sugu la an bɛ taa sugu la an ka taa jɔafiyɛ la nka yanni an ka taa jɔafiyɛ la i k'a dɔn duwalata sira dɔ b'a la anw fɛ yan n'anw bɛ taa duwa la an b'an kun da ase ka fɔlɔ anw tɛ taa commerce la dɛ u tɛ ne ka sira kan Croix Verte de pharmacie Croix Verte anw bɛ zole da ye ka daraka dun ye an dɛmɛ dɔn n'an sera ka jɔ commerce la o tɛ bon lala peut-être fo ne ye ji wuli t'an bolo n'an sera an k'an sigi fauteuil nin dɔ kan k'o min ne ka sɔrɔ ka na ayiwa o pa Ablaye Mayiga an ni fo k'an bɛ taa pharmacie la n'an ser'i ma ye o don n'an ma se salamu lafiya n'o tɛ i sigi sira in jira n na ma ɲɛna merci Danbele an ka taa sugu la a dɔn maintenant kan n'an taara ye an bɛɛ y'a ye k'a fɔ an ka wolomasiri taba saba olu kɔni ntanyana yen nɔ maintenant ka sigi la u ka bolifɛn o de yɛlɛnna mugu pɛrɛnta kan sigi ma kɛ ni min ye o kumana an ka wolomasiri tabaw k'u kun kundalen don pankurujigi kɛnɛ kan n'o ye maintenant ka pankurujigi kɛnɛ ye n'u ka bolifɛn a taara yɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko explosif improvisé n'o ye i k'a dɔn mugu pɛrɛnta ye a kɛra ka bɛn ni karidon ye utukalo tile 15 nɛgɛ ɲɛ 14 tɛmɛnen ni sanga 30 ye o fɛn min ye i k'a dɔn an ka wolomasiri taba saba olu kɔni daɲana an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ayiwa minnu banana sa u y'olu ta i kɔrɔ ni ka i k'a dɔn farajɛw olu ka fara ɲɔgɔn kan kulu wolomasiri taba minnu bɛ yan ko i k'a dɔn takuba u y'olu jaba la sɛgɛrɛ ka sɔrɔ ka labɛnw sabati ni ka i k'a dɔn sira minɛ n'u ye ka sɔrɔ ka i k'a dɔn u kunda gawo kan a bɛɛ lajɛlen kɛra ni Nations Unies o ka dɛmɛw ye n'an bɔra yan an bɛ taa Ayire i b'a ye k'a fɔ Mɛrika i k'a dɔn dangan filanan deuxième adjoint u y'ale ta yaw ni ka tɛmɛ n'a ye Nuhum Amadu Jallo deuxième adjoint maire do Ayire ale bɛ Moti marabolo kɔnɔna la jamana caman cɛ bolo la fɛn min i k'a dɔn juma tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 19 waati Boni ale i k'a dɔn k'a fɔ sigida ye ko maramafɛntigi dɔw minnu b'u tigɛ ma dɔn olu kɔni nana ka na ni maa kofɔlen ta ye ni ka tɛmɛ n'a ye sibiri don fɛn min k'a dɔn ni maa sugandilen ye n'o ye Mɛrika dangan filanan ye a kun bɔtɔ don misiri de la seliyɔrɔ la a bɛ bɔla misiri la waati min bɔlɔnjan fɛ sa cɛ fila olu nana ka n'a sɔrɔ i k'a dɔn a bɛ taama na u bɛ bolifɛn sen fila la n'o ye moto ye u tɛna k'u jɔ i kɔrɔ ni ka i k'a dɔn ni maa kofɔlen ta yaw ni ka tɛmɛ n'a ye a ka i k'a dɔn maramɔgɔw wo a yɛrɛ ka denbaya wo maa si t'a kibaruya kalama fo ka na se bi don in ma ko nin ye nin ko in ta ko filanan ye ko sabu janvier kalo la o tile 18 2017 sana Antoine b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn Mɛrika dangan sabanan ko 3e adjoint au maire ko o fana minɛna nin cogo in na ni ka taa n'a ye nin commune kelen na n'o ye Ayire commune ye o kumana 2016 sana i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn ale kɔni i k'a dɔn ko dɔ fana taara ko ka to o mundenin fa k'a fili i k'a dɔn k'a fɔ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ a minɛbaw fɛ kɔni o fana tɛmɛnen kɔ binganiw n'a nasiraw la i b'a ye k'a fɔ ko min ye bingani juguba ye o min kɛra Wataguna na a kɛra sababu ye ka denbaya 386 k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ u sigiyɔrɔ la olu kɔni y'a fisaya taama ye u yɛrɛ kun ɲini o de baaraw don ka sɔrɔ ka t'u ɲɛma dogo Ansongo o ni maa kofɔlen minnu wulila ka b'u ka sigidaw la sa i b'a ye k'a fɔ k'a sabu kɛra bingani walew ye min n'o taara k'u ka bugudaw sɛgɛrɛ buguda 4 o bɔɲɔngo o maaw bɛɛ lajɛlen de filɛ ka sira minɛ nin ye ko k'a sabu kɛ Nikaraba min taara k'u sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye ka sigi ka i k'a dɔn a gɛlɛyaw bolo jumadon sufɛ i b'a ye k'a fɔ Wataguna ale bɛ i k'a dɔn jamana 3 dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ
kɛ Niger, Mali ani Burkina o yɔrɔ in de kɛn bɛ i ka dɔn Banbanci u ka munumunu salo kɛyɔrɔ ye ko tuma ni tuma u bɛ to ka taa bin maaw kan yen nɔ ni ka i ka dɔn lajaba da olu kan wa jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen ni i ka dɔn Al-Qaïda de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani i ka dɔn État islamique fɛn min ye i ka dɔn ninnu jamakulu ka wuli ka b'u sigiyɔrɔw la k'a sabu bɔra i ka dɔn ni bingani min taara k'u sɛgɛrɛ civil caman tora a la ayiwa fɛn min i ka dɔn bingani i ka dɔn jala ni tafebolo nasiraw la u y'o fana kɛ ka ɲɛsin dɔw ma ka lajaba wɛrɛw ta ka maa wɛrɛw sɛgɛrɛ o ma k'a dan ye dɛ u ka baganmisɛn ni bagan kuma u y'a bɛɛ lajɛlen salo ni ka taa n'u ye o fana tɛmɛnen kɔ i b'a ye k'a fɔ ko jɛkulujugu ni maa minnu filɛ nin ye ayiwa k'u ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔ ko i k'u t'o la ni ka taa dankari Niger fana na anw ni an jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ a k'a kɛlen no martaba ye nin yɔrɔ kofɔlen na bi dɛ maa kofɔlen minnu wulila ka b'u sigiyɔrɔ la k'a dɔw ye kilomɛtiri caman de taama u sen na ji t'u bolo dumuni t'u bolo jigi t'u la maa tɛ yen k'u lakana wa fanba ye denmisɛnjiniw ye ani musolakaw ye o kumana k'u y'u sɛnsɛnsa ka se Ansongo dugu kɔnɔ waati min na i b'a dɔn denbayatigi minnu bɛ yen nɔ n'olu ye hinɛnji ni makarinciw ye olu kɔni y'u ladon k'a dɔn k'a fɔ nka dɔw bɛ yen olu ma sɔn ka sigi hali Ansongo sabu k'a dɔn banabaatɔ ma da Ala la olu kɔni ye sira minɛ sa ni k'u kunda Niger kan Ala ka se n'u ɲuman ye hɛrɛ la Antoine i b'a ye k'a fɔ ko jɛkulu dɔ wulila o nɔkoni fɛ kibaruya mɛnɛ ni ka taa jateminɛ kɛ ka ɲɛsin ninnu ka lahala ma lajaba min y'u sɔrɔ yaasa ka danganiyanew ko ye o kumana Ansongo ye sa a marakɛbaa minnu bɛ yen nɔ olu kɔni ye wulikajɔ kɛ se min b'u ye baloko la ani k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ wɛrɛw la u y'o ta ka ni maa kofɔlenw sɛgɛrɛ fɔlɔ k'a kɔni ɲininen don i k'a dɔn k'a fɔ jamana marakɛbaw fana fɛ k'u mana k'u ka wulikajɔ kɛ ni maa kofɔlen ninnu ye a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ fɛn min ye k'a dɔn jumajan tɛmɛnen fɛn min ye seli ye u y'o kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn banbaatɔw ma minnu tora nin bingani walew la Ala k'olu dayɔrɔ nɛɛma ko seli ni dugawu don kɛra ka ɲɛsin o ma ani jamana yɛrɛ basigi k'u y'u sinsin o de kan kosɛbɛ ko u y'o batoba kɛ o kɛra Gawo marabolo kɔnɔna la an ye nin bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ informateur kɔnɔ fasirijɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don bidon bɔlen don Antoine Modibo k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye ne ko fɔlɔ ko sow bɛna mɔgɔ bolofɛ ta nka ka adamaden kuturu yɛrɛ salo ka taa n'a ye k'a ta ten yaw walahi ka k'i la fɔ fɛn dɛ ko o tila ka to ten e m'an ka birama ko ye wa maanifin yɛrɛ kɛn tɛ maa jugu bolo foyi ye quoi wa hali sɛ fagali kungo ka gɛlɛn ni maa fagali y'u bolo bi a bɛɛ n'a la cɛ est-ce que u ma n'i ye maa la u ma si ye maa kunna koyi a ko in gɛlɛyara an ka dugawu k'an yɛrɛ amina yarabi k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye ayiwa waati kɔni bɛ ka boli nka ne na sɛbɛn da sɛbɛn min an k'a ma ko i k'a dɔn aujourd'hui Mali ko an ka taa BMS la nin banki belebeleba in k'a sigikun tɛ dɔwɛrɛ ɲɛtaw ka se ka sabati wa fɛn min ye san tilancɛ yɛrɛ baara kɛlen kɔfɛ BMS k'a ye wulikajɔba kɛ a ye tɔnɔba sɔrɔ sabu ka d'a ka fɛn min ye sɛbɛn wari a miliyari 10 ye u y'o jaso ka ban an ko ma ko résultat bénéficiaire cɛw ka di sa enregistré à mi-parcours hali sira tila ka kɛ ɲɛ ala ma sa yɛrɛ ma ban fɔlɔ tabarikala a ko bi in na fɛn min ye banki belebele in ye n'a bɛ BMS ko fɔ banki malien de solidarité BMS SA a ɲɛmaaba ale n'u Kulubali a n'a ka cɛdenw i k'a dɔn ko banki ka kɛnɛ o ye kɛnɛya da ye jaabi minnu kɔni bɔlen filɛ nin ye sa yɛrɛ tila ka kɛ ɲɛna k'o kɔni bɛ maa jigi fa kosɛbɛ sabu exercice san 2021 ni dun y'a ta k'a lajɛ ko kuma wɛrɛ t'a la fɛn min tɔnɔ kɔni ye miliyari 10 u y'u tɛgɛ da o kan ka ban k'a sɔrɔ a jira an bɛ k'a fɔ de fɛn min miliyari 9 ye i ka dɔn sigi kɛn bɛ k'o kɔnɔ nka miliyari 10 u y'o jaso u b'a fɔ min ma ko à deux chiffres ni nin yɛrɛ tɛ ka se 10 ma a tun bɛ daminɛ 7 ni 6 ni 9 la jateden 2 tun t'a la o ala dangare nin ko ninnu ni jateden 2 daminɛnen de miliyari 10 i k'a dɔn u y'o jaso ka ban ni ye BMS lajɛ ko bibi na fɛn min kɔni ye k'a bɛ bolo ɲuman kɔnɔ sabu k'a daminɛ sanfɛ ka na bila fɔ dugu ma an y'a fɔ cogo min na ni ɲɛmaa ɲuman bɛ yen komi olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ ɲɛ koyi ale n'u Kulubali a n'a ka cakɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn fasirikɛbaa kɔni y'a jira k'a fɔ BMS k'a bɛ dankan min na bi k'a ka kɛnɛ o ye kɛnɛya da ye banki k'a ye wulikajɔ min kɛ n y'a fɔ cogo min na CFA wari a miliyari 10 nɔna i k'a dɔn sa yɛrɛ tilancɛ la k'u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka ban ni dun y'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔw ye ani fɛn min ɲɛtaw kɔni olu bɛɛ lajɛlen kɔni sabatira fɛn min ye baara minnu bolodalen kun don i k'a dɔn miliyari 9 o n'a kunkanfɛ san 2020 a ko bibi na k'u sera miliyari 10 ani miliyɔn 400 ɲɔgɔnna ma o la n'i y'o lajɛ ko nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye BMS yɛrɛ a ka n'a ɲɔgɔnna ayiwa sɔrɔ belebeleba kɛ an ko ma ko résultat bénéficiaire à deux chiffres nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o fana k'o kɔni k'a ka fo fasirikɛbaa y'a fɔ cogo min na n'i dun y'a lajɛ fɛn min ɲɛmaaba ye ale n'u Kulubali i y'a fɔ cogo min na ale ye foli sɛmɛ maa minnu na o ye baarakɛlaw de aw ka baarakɛlaw k'ale tɛ dɛ wala an filɛ yɔrɔ min sisan jɛmukan u bɛ k'a lamɛn u bɛ k'a lajɛ BMS a tɛ tɛmɛ o kan jango min filɛ Jelibugu la
e ni tɛmɛna ye sisan dɔ b'i wele ko Antoine e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka k'a y'i dɔn min a y'i dɔ tele de la yen hali sisan i b'a sɔrɔ u bɛ baara la radio ni b'u tulo la kuma banna u ka gafe in lamɛn BMS an n'u fo dantɛ foli min na Fasili Keba ye kuma laban a kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin bɛ danaya de kofɔ fɛn min Alioune Kulibali ye k'a ye conseil d'administration fo a n'a ka cɛden minnu bolo bɛ wari la n'u bɛ baara kɛ sufura tile kan k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn Alioune Kulibali avril kalo tile 12 san 2021 fɛn min ye session conseil d'administration o yɛrɛ senfɛ a ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin a ka cakɛla bɛɛ lajɛlen ma Mali bolofara bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn ko n'i y'a ye nin sera ka kɛ k'ale ka cɛdenw de don ale kelen dɛ banque baarakɛla bɛɛ k'a daminɛ sanfɛ fo ka n'a bila duguma i k'a dɔn k'olu bɛɛ lajɛlen ka baara tɔnɔ de ye nin ye sabu ka d'a kan hali ni ɲɛmaa ɲɛna ni kɔmɔ ma ɲɛ baara ti kɛ a ɲɛmaa ti kɛ foyi ye kɔma ɲuman ko kuma banna o fana ye tiɲɛ dɛrɛ o tumana ɲɛmaa i ka cɛkisɛya bɛɛ ye kɔmaw ka cɛsiri kuma banna koyi fɛn min Alioune Kulibali ye ale kɔni a ye wulikajɔ kɛ ani ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen tanu k'a jira k'a fɔ ale bɛ k'u cɛsiri sabu n'i yɛlɛla sanfɛ i kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa ɲɛfɛ min b'a to i k'a dɔn san n'a nataw fana na an bɛ se ka tɛmɛ nin na cogo min na El Hadj Abe Aidara n'i y'ale ka sɛbɛn ye an y'a bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔ i y'a fɔ cogo min na BMS la ɲɛmaa foli kɔfɛ ɲɛmaa danga dɔ bɛ ko Sufiyana Jara n ko Sufiyana Ala ni baara fɛ Ala tɛ bonya o ye tiɲɛ dɛ a tɛ dumuni kɛ e b'o mara ka jɛ n da o ye o ɲɔgɔnna de don n'o fɔ ɲɛmaa ma worosara kana bɔ a la ayi worosara t'a la wa ɲɛ bɛ marakacɛ la cogo o cogo dɛ Sufiyana bɛ ten sɛbɛ la i b'a ko filaninw yɔrɔ n'i y'u fila jɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i t'a dɔn min da ka min don Jimo Sufiyana Jara ayiwa ka se ɲɛmaaba ma Alioune Kulibali ani BMS baarakɛla bɛɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ni de fɔra jamana kɔnɔ n'i bɛ tanu i k'a dɔn a bɛ baaraja dɔn maaw la anw tɛ tanu dɔ juru la koyi maaw ɲɛna n'an ye min fana fiɲɛ fɔ k'o ye juguya ye juguya tɛ dɛ fiɲɛ fɔ kun ye i k'a furakɛ n'i ye su tanu kun ye a kun ye ɲɛnamaw ka ɲuman de kɛ o walama de ni ɲɛnama min y'a kɛ anw t'o tanu dɔ juru la dɛ sabu Mali tɛ maa tanu f'i ka sa an bɛ ka Alioune min fɔ nin ne yɛrɛ ma deli k'a jɔlen ye ɲɛ ni ɲɛ jango ka dɛgɛ d'a ma n kɔni b'a foto ye nka k'a fɔ ko karisa filɛ nin ye n t'a dɔn ayi nka ni min kɛra o ka fɔ walahi o ka fɔ Modibo e ko dɔ ma kɛ sa dɔ kɛra min yɛrɛ fo a diyara n ye k'i waleɲuman dɔn danbɛlɛ i k'a dɔn ne t'i bɛn ɲɔgɔn ma ka caya a bɛ ten dɛ nka ni Ala ye bi